Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waliɲuman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw mana kɛ diɲɛ baara o baara la, aw mana kɛ jamana o jamana kan, an b'aw fo ni silamɛya foli n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yani an ka don baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, an bɛ sɔli kɛ Muhamadu Mustafa kan, an b'a fɔ ko Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Ka d'a kan i bɛ don baara o baara kɔnɔna na, i bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo ka barika da ni ka sɔli kɛ a ka jɔn sanuma in kan n'o de ye Muhamadul Amin ye. Ka d'a kan an fɛn fɛn bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ an bɛɛ lajɛlen danna cɛba in de kanu kama, o kumana sɔli kan ka k'a kan, o ye wajibi ye. An bɛ sunkalo kalo belebeleba min kɔnɔna na ni o de ye Rahamadani ye, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a tɔ min tora Ala ka sunkalo in tɛmɛko ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ka d'a kan sunkalo in ye kaloba ye, kalo min i n'a fɔ an b'a fɔ ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bonya caman b'a kɔnɔ, hinɛ caman b'a kɔnɔ, karama caman b'a kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ni ka kalo in don anw garijɛgɛ la, mantonw dɔw tɛmɛna olu ma bɛn ni a ye, nka Ala sɔnna ka anw sɔn a la ni ka tila kan kɛ alakira manto ye. An tɛna se ka foyi sɔrɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ mun b'o bɔ bilen. I n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min, jɛmukan in sigi o sigi an bɛ ci bila an ka imam dɔw de ma, olu ka se ka na an n'u ka jɛ ka masala. An ye wele bila an ka imam ba ma n'o de ye imam Baru Jalo ye, kɔsani in na a tun nana an ka kɛnɛ kan yan. A ye walawalali caman kɛ an ye, faamuyali sɔrɔla min na kosɛbɛ. An seginna k'a wele ko kura a ka na an ka jɛmukan in kɛnɛ kan, an ka se ka jɛ ka masala n'o de ye imam Baru Jalo ka bɔ Badalabugu. Imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sir Mahmud. Si. Kuri baasi t'i la. Alhamdulillah, masha Allah. Ala ka sunkalo tɛmɛ Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ala ka Rabbi. laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Ala k'an ka bato kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ a Ya Rabbi, kɔnɔ. ya Rahman, amin ya Minnu Rabbi. fana bɛ ka sarakatiw bɔ a la, ka na siradaw la, suntigiw bɛ di maaninfinw ma. An y'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'a bila u ka mizani na. Amin ya Rabbi. Ala ka saraw belebele k'a bila u ɲɛ ni ka alikiyama jɔ don Ya kɔnɔ, Rabbi, ya Rabbi, ya ni ka Rabbi. bonisi d'u ma diɲɛ Amin ya kɔnɔna Rabbi, na. amin ya Ala k'o Rabbi. kɛ alakira Muhammadu sallallahu kama. Sallallahu alaihi wa sallam. Amin ya Rabbi. Ala k'o I dɔn Jalo. ya Rabbi. Marhaba Salim. Baro an yi wele ka na bi ka da kan salatu ala nabi Sallallahu alaihi wa sallallahu sallam. alaihi wasallam, bonya caman b'a kɔnɔ. Kosɛbɛ. N'i ko ko salatu ala nabi n'i y'a bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn i bɛ Ala ka hinɛ dɔ sɔrɔ fɔlɔ Wallahi, i b'o sɔrɔ. k'a bɔ i da kɔnɔ. Tiɲɛ don. Jango minnu sigilen don ni olu ka baara bɛnnen don o salati ninnu ma, bonya mun bɛ salatu kɔnɔ, salatuw ka ca, A ka ca. mais hakili la salatu ninnu fana bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don, a bɛɛ bɛ nafa dɔ jɔn buna hadamaden, Kosɛbɛ. a bɛɛ bɛ balawu dɔ ɲɔni ka bɔ hadamaden kan, Bɛɛ lajɛlen wallahi. a bɛɛ bɛ Ala ka hinɛ sama ka na. Siga t'o la. An ye wele ka na an ka se ka dɔ fɔ o salatu ala nabi kan. Sallallahu alaihi wa Sallallahu alaihi sallam. wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sir Mahmud. Naam. Si. Marhaba. Ka yani an ka don kuma kɔnɔ, an bɛ alhamdulillahi rabbi, an bɛ Ala fo k'a barikada masa min ye bi d'an ma, jɔmukan tɛmɛnenw don tɛmɛnenw na an tɛmɛna yan, Sika t'a la. alhamdulillahi an bɛ an ka taa kuniyɔrɔ la kun ta de jara, Kun ta de diyara. ka aw fo ka aw waliɲumandɔn ka aw barikada. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, Sallim. man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Ni maa min tɛ se ka i mɔgɔɲɔgɔn waliɲumandɔn karisa i ni ce, karisa a barika, maa min tɛ se k'o kɛ i tɛ se ka haya Ala barikada, I tɛ se ka Ala i tɛ barika se da, ka o Ala ye tiɲɛ. waliɲumandɔn. O ye tiɲɛ ye. Bɛɛ b'a dɔn tele kunu fo bi pour que ka bɔ a la min bɛ bɔ i b'a dɔn, O ye tiɲɛ ye. ka garibuw wele dɔrɔmɛ 5 tɛ mɔgɔ minnu bolo ka n'u sigi min b'u kun ni kan cɛ u k'a fɔ u tɛ ɲinɛ dɔrɔmɛ 5 la, vraiment an b'aw fo o la kosɛbɛ k'aw barikada. Alhamdulillah. A bɛ se ka kɛ maa caman kɔnɔ ko émission k'an b'a sara de Kosɛbɛ. k'a sɔrɔ a tɛ sara, ele an dɛmɛli ani silamɛw dɛmɛli k'u ka diinɛ sɔrɔ Kosɛbɛ. a kun y'o de ye, an bɛ aw fo o la kosɛbɛ k'aw barika o la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Ala tanu Ala min ye bi d'an ma, Alhamdulillah. an b'a ɲini a fɛ tuguni a ka sunkalo tɛmɛ d'an ma ya Rabbi. Allahumma amin. An k'a tanu k'a barikada, Kosɛbɛ. ale la in shakartum la azidannakum, n'i y'a barikada dɔrɔn a bɛ dɔ far'i kan, a bɛ jiri de. O tuma an dun bɛ fɛ ka si caman sɔrɔ, an b'a barikada ale min ye bi d'an ma. Ne tɛmɛnen plateau kan yan ka se bi ma mɔgɔ caman taara O ye tiɲɛ u ye. ma foyi kɛ Ala la, Siga t'o la. u ka waati de sera. Ala ka an bɛ ka dugawu k'olu ye, Allahumma ka mɛn ka sakati b'olu Amin ye, ya Rabbi. k'a ɲini Ala fɛ jɛmukan wɛrɛw bɛ yen Ala k'o don an garisɛgɛ la ya Allahumma rabbal amin. alamin. Karamɔgɔ minnu tɛmɛna plateau in sanfɛ ka ko anw ɲɛ, an m'o fo ka dugawu k'u ye k'o barikada, minnu bɛ nalen an fana kɔfɛ Ala k'o nɛnɛfoni ya Rabbi, Allahumma amin. ka hɛrɛw jiri an bɛɛ Amin lajɛlen ya ya rabbal Rabbi. alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ yan'an ka don an ka masala kɔnɔna la, Naam. an b'an bangebagaw fo O n'o ka kan. k'u barikada. Alhamdulillah. Foli min fɔra sisan, maa kan ka maa min barikada i b'o de barikada. I b'o de barika da.
ak foli ka nogo nga atikete ne atikete ni moy ka fo barka ko do de keray ko do keray do am maso fo munu yam blani serenga am fo ko barka da sube kerengere ni ala am faw munu ka bare bene me kuma ma munu ye ni seren do angoro am fo ko sobe no kaka olu imamu nunu munu me kaburu kono ani munu me nyene mala me do ga belajini ya rabbi munu dara ala ka sa kuma lafe munu yere bi alko doni jiri amina ya rabbi kadam ne garam marabo international imam baba jallo kana abdul aziz jallo imam sayyidi malik jallo ibrahim jallo hamid jallo ko chan fo na san karama ma said jallo alimi yan karama no bam blasra wati be ami do ku ye ka do nyunu fe fana ya rabbi usina no ala ga to an sinai amina ya rabbi o kuma na tilela na'am kuma la galema ni ma filan dono la kaban tanun ko ne ko alay ana masaw ni aw yore nan karama go wi amik soli zamzam yugo sallallahu alaihi wasallam sallim ere ya fo ko bedam ne yoro dum ma ere ko gari mo ko ko sobe abe ki ibi panfa no kuna ibi ta so ori dum mama ga bare ki ga fembe dam ne ni suratu ala nabi aw ala te fo e bo e ga fo na ga dawla ni daraja ni maqamai Allahu akbar mami minate ma bonya ate sara manye ate ma badon ate ma koroba don o ka ke bonya fo ta se mo mani suratu ta ala kira sallallahu alaihi wasallam o mami ga bare na be fembe dam ne hay ni jam gon kunate ni mami je ne wati be be suratu ala kira sallallahu o e fenne femme ni ma ju ma be joala nga joda babala do ame soli ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ni ala fe ne ma fe ba bulu hine fe ba bulu aga hine magazin kono aka nema magazin kono aka na foyi to yi aka belabo ka beshuru dan fen ken da faninga Allahumma amin aminata din ani abdullahi din ala ka hine na ka nema aka beshuru aka na foyi to yi ana somogo sanmo ana ga sabo nyman belajeli ani ala ka jo nyman belajeli fo ka se lahara joduma Allahumma amin o tamane ko fe salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ni temu ni temde temmi dungoro karamogo be se kana plateau san fo kana sungolo ban o be do fo ala ka do to yi atsika foka ban donc silamɛya sigili bɛ piyero o de kan piyeba naani bɛ yen silamɛya sigili m'o de kan piyeba naani a piye fɔlɔfɔlɔ o de ye qala Allahu ta'ala ala ko tan kuranɛ kɔnɔ n'o sɔrɔla yen o tɛ wuli ni maa min ye sɛgɛ dɔ la dɔrɔn i bɛ kafiriya silamɛya piye filanan ye min ye ni silamɛya ye baara kɛ n'a ye o de ye qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala kira ko tan hadisa la a filɛ nin ye a jɛlen filɛ nin ye o ye silamɛya piye filanan ye a piye sabanan o ye ijmaw ye a naaninan o ye qiyasu ye ni piyeba naani silamɛya fɛn fɛn mana na i ma silamɛya sariyaw kɔnɔna la i b'a boli nin de kan bon n'a ye salatu ala nabi ta a nana kuranɛ kɔnɔ a nana hadisaw la a nana dɔnnibaabaw ijmaw umma olu ka kumakanw na a nana a bɛɛ lajɛlen na salatu bɛ boli ba kanw bɛɛ kan Allahu akbar على قام القرآن يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سورة الأحزاب كنا لا أكو على بين إما أنا على رأي أكو إن الله إكادو نير على بين هذا من نير لا يبسل ما بارا فين في على ما هو بلا بارا لا أي سلي أي سو ay nyuma ke nyoy ay hiji ay jakabo ala be mawu blara de ala ka attaque fio o talle ka bare ay situ ala balma be ala ka be kuma ta situ balma tala ay janyo tala ka masala laysa ka misli shay'in wa huwa as-sami'ul basir Allahu akbar ana ni foyte kele akelim pododo aka sifatula aka mangutula akelenu ani foy manka foyte faraga nimma mi dutira ka fen fitinin fara ala ka sega aka alaya ka o joro di danfen doma minti ala yare o kafiri ale jalla jalaluhu wal ikram jalla jalaluhu masam min masala kala ngale no o de alay ako Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad akin pedo aga masala bon fa nyonta ala ay donc amo boya be se gama o ayo de fo ale ala bain amada ale made wa malaikatahu anaka meleke bela jeli jibril doronte mikael doronte asrafil doronte akam meleke o bela jeli abere kodo yusalluna ala nabi kube kisi nema de jiri nabi manka sallallahu alaihi wasallam nabi man jume hashim go waraba muhammadul mustafa emu muhammadu ka kira annega kira min kulo bedela ko kira
ko o nabi mai ne kudu Allahu akbar ima ne ni ayan yare ta galai inna allaha wa malaikatahu katabla ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman ni ya harfu jate abebe harfu biworo ani sabama harfu biworo ani saba obebe nabi ma do ne shima abdullahi habibullah sofiyullahi najiyullah ala ka kumakan ni ala kumana ala manga me mamina o de ala kira sallallahu alaihi wasallam o nabi mai ne ana ka meleke be wala jelime solaka kira shi o de bena san bioro ani san sabama o te shi ganza ne o te batara shi o shi de galo de shi mi gonnala Allahu akbar o shi de imai ala yi kale ashila qur'ana gona shi ganza ne te shi ganza te galon ta gono namara ta gono haramu ta gono o shi san bioni san saba be dira alama Allahu akbar donc o ti shi ganzan yi ala ti kale fen ganzana ibaro ko ni ayayi kam mi ala kirama ka sabu ga dalulo ni fana yi sisan ala ya appel lancé ale na ga meleke be olu ka bare moy ka soli ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ti seliu akwa nga seli akwa nga sun kan ya ti sun antena kalula idila ga me kalmoro da plateau san fe ko ala besu ala te sun ate hiji ate jagabo ate sinyitugu ate ni bara nu shike abe bara minge no kafsa no ga bo bara bela jene abe bara minge no kafsa no ka bo bara bela jene o de kisi nema jirile ala kala sallallahu alaihi wasallam donc ala na ga meleke bela jene bara flatula uga bara yede ka nema ni kishi ko jiri ala kala sallallahu alaihi wasallam donc si ça soroga ma ke ko ay appel lancé ma civiliser moga munu ke goyara nu kunna ma kunnew ina fo pinal awa jamu kan yere togo television in togo pinal TV kunni teya kunni do yoro flaga no ma munu kunna moga munu ye ke goyara munu ye famu soro ma ke kumo gabguru ko te ay ulu weli Allahu akbar ako ya ayyuhallazina amanu aw la mesisa sallu alayhi wa sallimu taslima aw munu ga kegu naw dale min laharala naw limana jonye aw darani alaga sela aw dara saga kununa mamun dale mola aywa ay farani ana nga malaika ko anga soli ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donc bema woliya to no ala bi woli ko qur'an ko no abo ya ayuhan nas abi armadi bere woli sabe fara kafiriga to no abi islamu dama woli mais na bi fa kuma kayna fo abe limana jon woli ima ba fo français la ko la charité bien ordonnée commence par soi-même mo c'est à dire dutigi mana fo dugono bi ko fe sini sogoma bega dabata ka seneke tumarola abe doko sebedu meni dutigi yere kona ka dabata ki ke foro senelga duno meto ko fe uti to ko fe donc ala yere moto ko fe anaka sifatu anaka ana yere ayere aka sifa aka ala zatu ayo do wele kare be kisi nama jira la kala kan Allahu akbar bonata ga ala yana ngata nyafe ifta soro anti sega soli kira ga yere amma ini ala de fe aga ke ala dugo ko anga kedi aw kan ake me anti se na fara ko cerma mu ke soli kira ga san e wana fo allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim imma yabe ga ini ala de fe allahumma salli ala muhammadin wa ala ali ala kisi ke muhammadu kan ana somo donc ete ga ke be ga ni ala de ala ga ke ala dumbe ga ke ala ko ali bala damne don tala ban don tala damne wati tala jigiyate ko ni ban don donc e be ga ala bla barala abe ga bara mi ke koro donc e ga soli kera ka ku mu e ga here so oji an jon juru moto de an ga soli kera ga na fofo tayi abe na fase joma amma ke ame klaka baraji fana so ame baraji so ala ame ala ga hine so amma ga ya faso wa onyumo fana nanga nyuman kele o te bla fangele fe ati bla fangele fe ba o mana tanya fa amena sama so to ni fo itikele ale intouchable de batoula Allahu akbar batoula intouchable krempe o do flata la so to annabiru tala nya fe amena sama donc ay ma ke gomo woni ko so laga ko fara le ga soli muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni so laga
nafa jumɛn b'a la i bɛ mun sɔrɔ a la ala ye fusamata jumɛn fɔra a la kira yɛrɛ min nkalontigɛbali a ye mun de fɔ ala ye jibril ci a ma don dɔ la yɔrɔ n delila k'a fɛ yen ni jibril na o na ala kɛnɛ kan a na o na a fɛ yen a bɛ foli d'a ma fɔlɔ yanni a ka kuma a fɛ a bɛ foli d'a ma tuma bɛɛ a na o na warabuka yakaruka salam tuma n'a jiginna ka siɲɛ 100 o siɲɛ 100 kelen-kelenna bɛɛ a t'a fɔ ko n bɔra yan sisan an ye foli kɛ o t'a la dɛ bonya kosɔn kira bonya n'a ka kadara kosɔn a bɛ foli d'a ma tuguni a b'a fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ni capitaine ye général ye a b'i fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka foli d'a ma a b'o de kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam sabu ale ka marshal a n'a ka général danfɛn bɛɛ ka général o de ye alakira ye o de ye alakira ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bɛɛ kan k'i mɔsɔn cɛ min ye k'i fara ɲɔgɔn kan ka garibu bila ye o de ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o kama a tɛ kulonkɛ a jigo jiga ka bɛ foli d'a ma o ye Seydina Jibril yɛrɛ ye o ye Seydina Jibril ye Jibril ye alakira ka planton de ye a ka baarakɛla alakira ka baarakɛdenni o de ye mɛlɛkɛ Jibril i mago bɛ nin kɛ tan nin fɔ tan nin bɔ tan nin bila nin yɔrɔ in na i ka baraka b'i bolo cogo min na dɛ alakira bɛ Jibril de bolo ka tɛmɛ o kan Jibril n'a ka Jibril a ye valeur sɔrɔ waati min na gɛrɛla Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam a ye hakilisigi sɔrɔ waati min na gɛrɛla Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam n'o tɛ a ka bato dɔrɔn tɛ o Ibrisa ye bato min kɛ a tun b'o sɔrɔ o a ye bato min kɛ Ibrisa y'o ɲɔgɔn ka tɛmɛ mais a m'a bali ka halaki a halakira ka d'a kan a y'i ban ka sujudi a y'i ban n'a tun ye kira fɛ jɛɲɔgɔnya sɔrɔ a tun tɛ halaki a tɛ halaki n'a tun sɔnna Muhamadu ye a tɛ halaki donc i b'a ye ko in bɛ munumunu alakira yɛrɛ da la sallallahu alaihi wasallam donc suratu tɛ kodennin sabu ala yɛrɛ de zaatu de bɛ k'a kɛ Muhamadu kan a ko Jibril y'a f'a ye a ko Muhamadu i man to nisɔndiya wa baro n ye fɛn dɔ ye maa min ka salatu ka ca alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nɔrɔ ni nɔrɔ foyi tɛ kelen a tɛ kelen ani kirim nɔrɔ tɛ kelen kelen tɛ ani funteni nɔrɔ tɛ kelen ayi ka don birifini jukɔrɔ funteni fɛ i ka wɔsi pour que i ka bɔrɔn i ka nɔrɔya a n'o tɛ kelen o fana bɛ kɛ oui o bɛ kɛ kosɛbɛ ka don kirim kɔrɔ kirim k'i la lafiya i ka nɔrɔya a n'o nɔrɔ tɛ kelen n'i banana o nɔrɔ bɛ taa o bɛ taa n'i banana funteni nɔrɔ bɛ taa o bɛ taa n'i banana turu nɔrɔ bɛ taa o bɛ taa nka n'i banana salatu nɔrɔ o bɛ to yen dɔ de bɛ fara a kan o bɛ to yen de o tɛ se ka taa ayi n y'o de f'i ye n ko intouchable don bateau la i mana nɔrɔ sɔrɔ ni fɛn fɛn ye tuma dɔ la ni fɛn dɔ nana ni gɛlɛya nana ni sɛgɛn nana ni tɔɔrɔ nana ni bana nana a bɛ taa n'a bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye nka kɛra ka sɔli a ye n'i y'a cɛw ye minnu bɛ salatu ko kalan olu b'a dɔn komi an ye kalandenw ye an tɛ fɛn dɔn a la kosɛbɛ mais minnu b'a dɔn n'u ye maa ye maa min bɛ salatu kɛ Muhamadu kan dɔrɔn u b'a dɔn ko nin ye salatu kɛla de ye o ye tiɲɛ ye a bɛ kɛ i b'a fɔ a bɛ se bi ten nka de donc a ko ni maa min sɔlila Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam siɲɛ kelen Jibril nana fɔ alakira ye yɔrɔ ni faveur kɛra kɛnɛ ma dɔrɔn Muhamadu bɛ nisɔndiya de o ye tiɲɛ ye a ko man sɔlla alayya mardatan sallallahu alayhi ashara marra ni maa min sɔnna ni Muhamadu ko siɲɛ kelen pewu ala bɛ seli kɛ siɲɛ 10 a n'a ka mɛlɛkɛw wa o t'a bannen ye dɛ mɛlɛkɛ kɛ a b'a fɔ Jibril n bɛ ka o ci bila fulana ibnu fulan Muhamadu min ye karisa den a bɔra ka sɔn ni Muhamadu kan sisan i ka baara jɔ i ka 10 k'a kan Mikail 10 k'a kan Asrafil 10 k'a kan dɔ in bɛ yen o tɔgɔ fɔli man di sunkalo fɛ nin waati ninnu na kosɛbɛ ale ka parce ale ka baara ninnu mankutu man di kosɛbɛ a b'a fɔ ni mina jɔ 10 kɛ Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam 10 kɛ maa min sɔnna Muhamadu kan sisan 10 k'a kan a b'o fɔ mɛlɛkɛ kɛ ɲɛna bɛɛ lajɛlen dan tɛ mɛlɛkɛw la o olu bɛɛ ka tan faralen ɲɔgɔn kan dan t'a la dan foyi t'a la ɔ n'o banna sa ala yɛrɛ n'a ka alaya ale bɛ sɔli i kan siɲɛ 10 Cɛri Mahamudu ala ka kelen a n'a ka 5 a n'a ka 10 jumɛn ka ca ka tɛmɛ jumɛn kan anw fɛ yen ala ta in de ka ca anw fɛ yen yɔrɔ 5 o ka ca ni dɔrɔmɛ ye o ka ca n'o ye dɔrɔmɛ 10 o ka ca ni 5 ye o ye anw fɛ yen jatela ye ala fɛ yen a tɛ ten ala tɛ i n'a fɔ mɔgɔw ayi hali an yɛrɛ fɛ yan bi Mali kɔnɔ yan ko sefa de bɛ dun sefa de bɛ dun ɔ sefa dɔrɔmɛ 5 ani euro dɔrɔmɛ 5 kelen don wa ayi kelen tɛ donc euro dɔrɔmɛ 5 o bɛ sefa dɔrɔmɛ 5 multiplier siɲɛ caman de ye a b'a multiplier ɔ o ye diɲɛ yan ye ɔ ala ka 5 dun o n'anw ka jate bɛ joli la a dafara ka ca ɲɔgɔn na i b'a dɔn o la k'a fɔ ala ka sɔli adamaden kan o ye kunnaja de ye o ye kunajɛ ye dɔnnibaw ko dɔnnibabaw minnu y'a sɛgɛsɛgɛ ka don dɔnni sɔrɔnya la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a woloma ko ala ka sɔli kɛ jɔn kan o ye jurumu yafa de ye jɔn ye o ye jurumu yafa ye a bɛ hinɛ la de a b'a ka hinɛ bɔ i kan siga t'o la ka yafa ko i jurumu k'a bɛɛ to se ka bɔ yen
kuma tɛ maa min selila ka siɲɛ 1000 ni hadisa in labana i b'a ye kuma in bɛna sisan a ko ni maa min sɔlila kan siɲɛ 1 a n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli kan siɲɛ 10 wa man sɔlila alayhi 10 marra sallallahu alayhi 100 marra ni ko e ye funisere ye ala b'a yira e la k'ale ye funisere ka tɛmɛ e kan ale mankutu dɔ de ye funisere masa ye o ye tiɲɛ n'i sɔlila ka siɲɛ 10 a bɛ sɔli ka siɲɛ 100 n'a ka mɛlɛkɛ bɛɛ lajɛlen ne ko k'e t'a dabila k'e ye funisere ye k'i b'a yira a la k'e ye funisere ye a ko ni maa min sɔlila ka tuguni man sɔlila alayhi 100 marra sallallahu alayhi 1000 marra ni maa min sɔlila ka siɲɛ 100 ala bɛ se ka siɲɛ 1000 ni e ye 1 kɛ dɔrɔn a b'o tan a bɛ tan k'i kan ne ye tan kɛ a bɛ 100 k'i kan ne ye 100 kɛ k'a bɛ 1000 k'i kan 1000 don mun de fɔra o yɔrɔ la a ko man sɔlila alayhi 1000 marra ni maa min sɔlila ne muhamadu ka siɲɛ 1000 haramallahu jasadahu ala nar o sogo haramalen ka bɔ tasuma o e sogo parce que n'i y'a mɛn ala bɛ a fɔ k'a b'a kɛ batan ye e ka laɲini ye mun ye e bɛ ka alijinɛ de ɲini a ko e sogo haramuyara ka bɔ jahanɛmɛ tasuma tɔɔrɔ ma ni maa min 1000 kɛ n'i ye kira mantonw ta k'a lajɛ kira manton mana kɛ k'ale balola ka kɛ silamɛ ye k'a ka silamɛya baara bɛɛ kɛ k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ k'ale ma sɔrɔtu 1000 sɔrɔ ala kɛra muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ o tigi bɛ jalaki o bɛ jalaki k'i ka ɲɛnamaya kɛ diɲɛ dugukolo kan fo ka taa se ka diɲɛ laban dɔ ma e tɛ maga sɔrɔtu la e tɛ maga sɔrɔtu la ka sɔrɔ sɔrɔtu de hakili sigi kana hali a kɛ seli waati bɛɛ fajiridaw fɛ a kɛ sufɛlaw fɛ n'i ye sanfo seli yanni i ka na i k'a kɛ i m'a ye i k'i sigi ka ala bon tellement que sɔrɔtu kɛli ka gɛlɛn ala yɛrɛ ma o de kama a y'a don silamɛw ka baaraw la yɔrɔ ni maa kɛra silamɛ ye ka ban jɔse min ka bɔ o kɔfɛ ni jɔse bɛɛ o ye seli o ye seli ye a bɛ ɲini fɛ i ka seli n'i kɛra silamɛ ye kosɛbɛ seli kɔnɔ sɔrɔtu bɛ yen i mana kɛ 1000 ye k'e tɛ sɔli muhamadu kan ala b'i wajibiya kɛ i ka seli dɔnnibaw y'o de fɔ an ye seli kɔnɔ n'i sigira i ka taya laban na taya kɔfɛ dɔnnibaw bɛnna mun kan k'a di silamɛw ma i bɛ sɔli muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam o de ye miftahu ye kɔnɛgɛ ala ka miftahu rahma miftahul din ala ka hinɛ kɔnɛgɛ a ka diinɛ kɔnɛgɛ miftahul janna aljanna kɔnɛgɛ o de ye alakira sallallahu alaihi wasallam i bɛ sɔrɔtu k'a kan allahu akbar ka bɔ seli kɔnɔ n'i ma sɔrɔtu k'a kan i ka seli ye tɔ k'a jɛ ye i ma ye seli wele a tɔgɔ bɛ yen ala y'a tɔgɔ place yɔrɔ la de a diyara i ye o i b'a fɔ a ma diya i ye o i b'a fɔ a diyara i ye o i b'a mɛn a ma diya i ye i b'a tɔgɔ mɛn i ma ye jeliw yɛrɛ b'a fɔ ko ni maa min ni mamadu tɔgɔ ma kɛnɛ mana k'i jugu ye k'i tɛ fɛ k'a tɔgɔ mɛn k'i kana sɔn misiri ka wele sabu ni misiri welela i bɛ zahara baba i b'a tɔgɔ mɛn dɛ i b'a tɔgɔ mɛn kosɛbɛ n'a ko ashhadu an la ilaha illallah a bɛ na ni cɛba in tɔgɔ de ye mahamudu tɛ fɔ yen umar tɛ fɔ yen mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔ yen a bɛ fɔ de ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni maa ma ye tɔgɔ wɛrɛ da a bɛ ko fa b'i la allahu akbar donc ni maa min sɔlila ka siɲɛ 1000 o y'o sogo haramalen ye ka bɔ jahanɛmɛ tasuma tɔɔrɔ ma ni maa min ko ko allahumma salli ala sayyidina muhammad mili as-samawati wal ard bon nin bɛɛ b'a multiplier de ka dɔ fara bonyaw kan ka dɔ fara karamaw kan i bɛ min sɔrɔ allahu akbar ni ala ye sɔrɔtu k'i kan o t'i ka jurum bannen yan parce que ala ka sɔli jɔn o ye jurum yafa de ye k'i ka jurum bɛɛ ala ka hinɛ sɔrɔ ka ala ka yafa sɔrɔ yafa t'o kɔfɛ hinɛ t'o yafa t'a kɔ yafa foyi t'a kɔfɛ mɛlɛkɛw fana bɛ sɔli kɛ tuguni allahu akbar muminiw bɛɛ olu niw bɛɛ bɛ sɔli e kan allahu akbar an bɛna s'a ma ɲɔgɔn fɛ hadisaw bɛ ni waati y'an bɔ min b'o olu bɛɛ sɛbɛntiya k'a fɔ dantan fɛn bɛɛ bɛ sɔli kan maa min sɔlila alakira kan sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa wɛrɛ bɛ yen a b'a fɔ muaz bin jabali muaz bin jabali ala ka sahaba belebele alakira b'a fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam aksiru salata alayya yukfaru zambuk wa yukda hajatuk ya muaz sɔrɔtu caya ni muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam muaz bin jabal yukfaru zambuk ala bɛ jurumu yafa ma ye jurumu yafa nana yan tuguni n'i ye sɔrɔtu caya ni muhamadu kan muaz i jurumu ko banna e bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ yen wa yukda hajatuk i ka diɲɛ mago lahara mago ala b'a bɛɛ d'i ma a bɛɛ bɛ dilan ala kɛra de y'a fɔ nkalontigɛbali wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha a ma deli ka fɛn bɔ a da kɔnɔ fo ala k'a fɔ k'a fɔ hali ka da kɛ ka fɛn fiyɛ a m'a kɛ fo ala ka jɛn ala de y'a gidi ale ka gidi o de ye ala kɛra ye o de ye ala ye
kira ka giri spirituel aga giri yɛrɛ min m'a giri a kana fili o de ye ala ye ni ala kɛra maa min kannabaa ye o bɛ fili o tɛ fili ale de bɛ k'a fɔ muazi ye kɔnɔdiya kosɔn sawutu sari mahamadu kan ala bɛ jurumu tuse ka bɔ yen a bɛ tila k'i ka hamiw bɛɛ ta k'a don i tɛgɛ kɔnɔ k'a d'i ma wa baara min bɛ hami bɛɛ wuli ka bɔ jɔn na i bɛ maa ye wari tɛ maa hakili sigi ala ka wari caman d'a ma mɛ wari tɛ hakili sigi wari tɛ maa hakili sigi dawula ala k'a caman d'a ma dawula tɛ maa hakili sigi o t'o kɛ masaya ala k'a da a caman di a tɛ maa hakili sigi o masakɛ joli joliw don bi ne bɛ furaw ta k'u da ka sunɔgɔ a ka ca a milliardaire joli bɛ yen bi pour que u ka sunɔgɔ f'u ka fura de ta k'u da ka sunɔgɔ o ka ca dawulatigi joli de bɛ yen bi pour que u ka sunɔgɔ f'u ka fura de ta o ka ca donc i b'a dɔn o la ko dawula tɛ hakili sigi nafaw tɛ hakili sigi nin bɛɛ ka di a ka ɲi fana a ka di maaw k'a dɔn k'a fɔ an tɛ a lagosili tɛ dɛ nka sɔrɔtɔ fusamaja yirali de don i bɛ maa dɔn ye milliardaire don mɔgɔ b'a gosi sugu kɔnɔ i bɛ maa dɔn milliardaire don u b'a ta k'a don kaso la a bɛ tɔɔrɔ a bɛ ɲani mɛ hadamadenw ka bonya ka da i kan o de ye i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw k'i bonya k'i karama o bɛ sɔrɔ salatu o bɛ sɔrɔ salatu de la parce que salatu ye jɔn ye salatu yɛrɛ ye bonya sɔrɔ ni alakira de ye o i m'a ye salatu a bɛ fɔ wa salatu min bɛ kɛ maa tɛ kɛ yɔrɔ si salatu bɛ kɛ ka tɛmɛ bato bɛɛ kan donc salatu yɛrɛ ye fusamantiya sɔrɔ parce que a bɛ ka kɛ alakira de kan sallallahu alaihi wa sallam est ce que kuma in bɛ faamuya alahuma sɔli yɛrɛ o yɛrɛ ye valeur sɔrɔ batow cɛla parce que a bɛ ka kɛ alakira de kan sallallahu alaihi wa sallam kira de ye valeur d'a ma i m'a ye fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka valeur di alakira ma ala y'o bɛɛ to se ka bɔ yen kira tɛ valeur sɔrɔ ni fɛn ye o fɛnw bɛɛ lajɛlen de bɛ valeur sɔrɔ ni alakira ye sallallahu alaihi wa sallam ala ye cɛn kanu dɛ a ma sɔn ŋa ka k'a la fiyewu donc salatu ala nabi bonya dan i ka bonya i hakili ka sigi i ka daga sunɔgɔ lafiya la ka sɔrɔ i tɛ milliardaire ye i tɛ masakɛ ye e tɛ dawulatigiba i ka dusukun ka lafiya sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni salatu de alakira ka sallallahu alaihi wa sallam zikuru ala kosuma o de ye hakili sigi ye ala kosuma wala dani sanji o de ye salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wala zikurullahi akbar batow bɛɛ la zikuru de ye samalaɲɔ ye zikuru ca ni alamusoni jɔra baara don min bɛ sanga ma o ye problème de ye donc ja sira suruma i ma alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko man nasiya salata aliya faqad aghta'a tariqa aljanna ni maa min ɲinana salatu ko ni muhammadu ko sallallahu alaihi wa sallam o filila aljinɛ sara kɔ allahu akbar maa o mana ɲinɛ salatu kɔ ni muhammadu kan e ɲinana aljinɛ sara kɔ imam Baro Jallow an b'i fo dante foli min na Pinal TV jabarani sanfɛ i n'a fɔ baaraw n'a a cogoya kama an yɛrɛ bɛ fɛ imam Baro Jallow yɛrɛ i ka salatu kelen di an filɛbaaw ma u bɛ se k'u sinsin salatu min kan ni k'a k'u ci ye n'u sigilen bɛ u tɛ baara la u ka seli waatiw kɔfɛ u bɛ se ka salatu mun kɛ ani ka dakuruɲɛ laban ni Allah subhanahu wa ta'ala jɛra n'a ye an bɛ segin ka segin ka na ni thème ye n'o ye salati ye kana tɔ lase mais yani an ka fara ɲɔgɔn na i b'a la i bɛ salatɔ dɔ di lamɛnbaaw ma ka d'a kan maaw bɛ k'an filɛ nin waati in na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ ka kumakan sanuma ninnu lamɛn e bɛna se ka salatu jumɛn di an filɛbaaw ma u ka se k'u sinsin o salatu ninnu kan u ka se ka ala ka hinɛ a n'a ka bonya sɔrɔ siri jugu min bɛ maaw kan bi bi in na ala bɛ se ka siriw fana tigɛ ka bɔ yen. Sɛri Mahamudu k'a fɔ i ye sɔrɔ bi dɛ ni e yɛrɛ kosɔn walahi an b'o di salatu bɛ an ye minnu sɔrɔ an karamɔgɔw n'an faw la maa mana i gulo a la hakilisigi dan de don alhamdulillah ne b'a fɔ k'i bɛ kɛ milliardaire ye dɛ i dusukun bɛ lafiya i hakili bɛ sigi i bɛ sa sutura i sutura la i mago tɛ jɔ fɛn foyi la fo ala t'i dɛmɛ k'a ɲɛnabɔ o ye belebele ye alamusoli dɔ bɛ yen u b'a fɔ de ko alamusoli simple salatu tominta an ye nin sɔrɔ an fa la n'an karamɔgɔ imam Baba Jallow ala ka hɛrɛ ka n'a ye ni maa ma y'i baara k'a kɛli ye allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim jate b'a la sabu ala ka ko kɛ dɔrɔn ko allahumma salli ala muhammad jate b'a la kɛcogo b'a la ni maa ma bɛ fɛ e ye bonya minnu fɔ i ka nin bɛɛ sɔrɔ i ka hakilisigi sɔrɔ sini nin kan yɛrɛ bɔ n t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na ne bɛ fɛ ka kisi o ma nin salatu in
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم جن دموري باقي شيء كم دورو أني بدرون دورو وببين يا الله يا فتاه o ere gunu tigi do ni ma min tise ka keme durun duru ge ñogon fe iba kala faron ñonje fajiri ko fe ibi keme antan kelenge seli fana ko fe ibi keme antan kelenge lanzara ko fe o keleno fitiri ko fe an sabo ko fe ni o farayon ngabe be keme durun ma cal mamur wallahi ma mi tarangen ye ibi kala ga wulege ka fo yimi yala fatuhu bola ika da kunya laba alhamdulillah dawna ba mi do mi do rege awye ka doge lami ba bela jeli sunu ala ga timme damma ka kala sing to doge an karamo wi anan fawu ani islamin bela jeli anga shego be yororo anga zawo be yororo misru be yororo islamo mana nyogo soro yororo anga do mi doge be ka doge chebe ani kambe ala go sabati jens lam ben nyonje nyon famu ani nyon kanu ala ga sabati islamo ni nyonje ala ko ke sunu ni koso ala ko ke suratu koso suratu gara cheminga ala ka ko koso ala kan do min amala jeni ya rabbi ite do kanye اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير إنك على كل شيء قدير وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا لطيف يا ودود يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بحرمة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alako do bela يا ربي يا ربي يا ربي alako ke muhammadul mustafa bunya kama صلى الله عليه وسلم mi imam baru jaloy abora ka salatu mundoma ni odi allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad wa sallim keme duru ani biduru ani duru no be ya allah ya fatahuma ni allah taw biyorun woro ni na fataw taw be keme nani ani bishigi ani konondoma ni nu fla faranyanga be na be keme duru ni biduru nduruma o kuma na mbani ni allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka jabi an aw bela jili ni mamunu mogo be baru jalola kuna funi verowla aw be seka wili aka nege juru sirala o di 94 90 93 54 anga tudunga na o di bishigi ani nani bikononto ni saba biduru ani nani na yokori awni bodjalo be nyogo sala o kuma na ba fuko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o kambe watibere